Bah arrête les noms. Ne Abdul Salam Togolaye. Jekulu musigile no zona reporter ko defani kamane o jekulu ka kuma la sela no porte parole. Ay wala bla ko ndila ma bi kana awka jabala la no mun la selu abulo kala selu an woli bla kuna fonu dilaw ma kana an kuma kan la se Mali ci ani Mali musoma munu be Mali ko kan ani munu be Mali konnana ka fuye ka foko an wulile no ka jotuguni kamana gande an wuli ka an lajo u hakili bala ka foko wati do temana an weleli bla bema ka foko Mali nyama ko weleli ke sanction blale Mali kan ka foko ba nyini Malien tiena muso fe beka wuli ka jo folo an ga nyonde me kan nyeshi sanction ko ima an ko nyo weleli jabi an ko na fundila wele ka fuye ko amena o weleli jabi faso de nyuma yala ka nga wuli ka jo bela jere njo fuka ta se o sanction wulema nga femu na bali auna o weleli jabili konnana sanction ma wuli folo embargo ma wuli folo geleya were juguma konnana o jamana nyema o kelun kala ka wuli ka waliya were uta kana do anga sigida zona reporter fene kono ka maado fene gentuguni ka foku ka yoro mine wala ko jo ka ke fendo yi o de an kamana ga anya yi ka foku o jamana nyema were make misali anyuma yi o weleli la o de an fene ya to na an fene sigila abisa ke o bina dugunu nu mine ana femumbu kono dugun ko la an ba bedon ka ba o de ato an weleli da mo bi ka foku an fene kunye weleli min ka foku an sigila an tana wuli bile fo sanction ga wuli o fene borama o borama an ga wuli ka jo abe damne ni ala sona ma juma nata donc weleli kan ko me ambolo kala se Mali ci anam suma fɛn fɛn bi yere ka fɔ k'i bɛ fantan défend fɛn fɛn bi yere ko binti ka Malien kelen ka e ɲana fɛn fɛn bi yere ka fɔ ko e de b'a fɔ ko Malien kelen ka degun ye fɛnɛ ka degun ye bɛɛ ka wuli k'i jɔ ka na senu jumadon juma seli waati la an ka ɲɔgɔn sɔrɔ senu kɛnɛ kɔnɔ kɛnɛ bɛ wele ko yɔrɔ cilen an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka mun lase k'a lase Mali ɲɛmaaw ma ko ci wɛrɛ kan ka k'u la bi mun ni dugu ci tɛ kelen ye k'a lase furancɛ fanga ɲɛmaaw ma ko ci wɛrɛ bɛ yen bi Malienw ma ko b'u la mun na mun tɛ yɔrɔ ciw ye k'a lase u ma ko baara wɛrɛw bɛ yen Malienw jigiw bɛ mun kan u bolo mun ni dugukolo ko kɛlɛ tɛ kelen ye k'o f'u ye Malien bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la fantan tɔɲɔlenw tɔgɔ la k'u ka ta ka bɔ dugukolo ko kɛlɛ in na u k'u ɲɛsin Malienw lakana ma. dugu jumɛn ni dugu jumɛn bɛna ye a lajɛ kɛnɛ kan. lajɛ kɛnɛ kan aw bɔra ka dugutigi bulon ka weleli lamɛn Senu dugutigi ka ciden kun bɛ yan Sirakɔrɔ dugutigi ka ciden kun bɛ yan Guana dugutigi ka ciden kun bɛ yan Misala dugutigi ka ciden kun bɛ yan Kalaban dugutigi ka ciden kun bɛ yan Falaja dugutigi ka ciden kun bɛ yan dugu o dugu bɛ zone aéroportière kɔnɔ dugu 11 u bɛɛ ka ciden kun bɛ yan donc o dugu bɛɛ de welelen don jumadon sugu tɛ dugu in si la jumadon juma seli la waati ni Ala sɔnna an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ in kɔnɔ ka juma seli kɛnɛ in kɔnɔ kuma mun bɛ an fɛ ka sɔrɔ k'o ɲɛsin Mali faamaw ma u k'a dɔn k'a fɔ ko Malienw b'a dɔn ko baara wɛrɛ bɛ yen bi mun ni yɔrɔ ci tɛ kelen anw fɛnɛ bolo nin kɛlɛ in dugukolo ko in kɛlɛ anw jeunes bolo anw ta ye tiɲɛ kɛlɛ de ye anw ta ye tiɲɛ kɛlɛ de ye sabula anw mɔkɛw de ye nin dugu ninnu tu tigɛ anw ta ye tiɲɛ kɛlɛ de ye sabula anw mɔkɛw de ye dugu in di ko yɔrɔ in di ko ka kɛ aéroport ye hectare da mun dila ko kɛ aéroport ye an b'a dɔn woro de nana ka na hectare aéroport in ɲini anw mɔkɛw y'a langali an ye u ye yɔrɔ mun di u b'a dɔn nka u tun t'a dɔn o don ko n'u ye aéroport di ko dɔw bɛ na fanga na o don k'a fɔ k'u bɛna dugu ninnu yɛrɛ ci ka duguw lawuli olu ye yɔrɔ di duguden minnu ma k'u lasigi k'u bɛna u lawuli k'u aéroport ko kɛlɛ u tun t'o dɔn o de fɔra anw ye anw fɛnɛ hakilila la n'an sɔnna an mɔkɛw ka fɛn latigɛlen n'an sɔnna anw mɔkɛw ka dugukolo sigilenw n'an sɔnna anw mɔkɛw ye mɔgɔ minnu bisimila u ka dugukolo ko kan ko dɔ ka na ko fanga b'i la ka na bin olu kan k'olu lawuli fanga na n'anw ma jɔ an jɔyɔrɔ la an t'a dɔn an bɛ mun fɔ an mɔdenw ye sini an t'a dɔn an bɛ mun fɔ an denw ye sini o de y'a to weleli bilalen don dugu 11 bɛɛ sifinnaka bɛɛ lajɛlen ma jumadon ni Ala sɔnna ma o ye an mɔkɛw ɲɛji cɛ don ye jumadon ni Ala sɔnna ma o ye an baw ɲɛji cɛ don ye k'a f'u ye ko ni saya bɛ kɛ anw bi sa fɔlɔ sani maa ka t'u lab'u ka du kɔnɔ. Ne ye Sidi Dunbiya ye Kurukanfuga membre don an wulila ka se an balimaw ka kɛnɛ kan bi n'o ye vraiment zone reporter maa minnu sɛgɛnnen don n'u degunnen don parce que Kurukanfuga yɛrɛ ka laɲini de donc u k'a bila u kunna an bɛ min fɔ an balima zone reporter mɔgɔw ɲɛna u k'a bila u kunna Kurukanfuga b'u dɛmɛ bi u b'u dɛmɛ sini n'u y'an wele su ani tile u k'a bila u kunna an bɛ bɔ kɔnɔ u ka wele jaabi anw Kurukanfuga o y'anw ka kɛlɛ de maa minnu sɔɲɔlen don maa minnu degunnen don u ka hakɛw kɔnɔ anw Kurukanfuga bɛ bɔ ka na o tigiw ka na o sɛgɛrɛ ka u ka degun k'a k'an ka degun ye u ka tɔɲɔ k'a k'an ka tɔɲɔ ye pour que an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya tɔɲɔ o tɛ jamana si jɔ adamaden f'i k'a dɔn ko bi tɛ sini ban an b'o fɔ Mali autorité mɔgɔw ɲɛna u ka adamadenw lamɛn Asimi kɛn ka kɛ maa ye a n'a ka gouvernement u ka Malienw kala ɲɔgɔn na olu kɛn ka kɛ miseli de ye ka adamadenw kala u man ka kɛ fɛn ye muru ye min bɛna adamadenw farafara ka adamadenw farafara ka an tila ka adamadenw jɛnsɛn o tɛ jamana si jɔ
parce que Nico paix, la paix ce n'est pas seulement d'être équipé. La paix ça demande le côté social yakuma. Iba aramadon ibe tamaka uni ɲɔgɔn ka kalaliku ni ɲɔgɔn cɛ pour que aramaden ni bɛn sabatira e ka fanga yɛrɛ bi ɲɛ o kɔnɔ. Donc an bɛ min ɲini balima malien kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ. I politique mɔgɔ o, I société civile o, I association o, bɛɛ ka bɔ i b'a fɔ kɔnɔkulu jumadon an ka ɲɔgɔn sɔrɔ zona reporter kan an ka n'an balimaw dɛmɛ ka kungo la parce que n'i y'a mɛn ko dugu a bɔ karisa su kan o tɛ kuma sɛbɛn i b'a fɔ dugu a bɔ an su kan parce que don dɔ la a yɛrɛ degun bɛ se ka e yɛrɛ sɔrɔ donc an ka bɔ an ka n'u dɛmɛ an ka nin ko k'an ka ko ye nin tɛ zona reporter dama yɛrɛ nin ye maliyɛn bɛɛ lajɛlen ka degun de ye an ka bɔ an ka na u dɛmɛ u ka ko la pour que injustice sociale o bɛ se ka ban ka jamana kɔnɔ cogo min na maliyɛn bɛɛ lajɛlen ka se ka lafiya bɛɛ lajɛlen ka se ka sunɔgɔ hɛrɛ ni baden na ka tila k'a fɔ tuguni an balima minnu bɛ yen I civil o I sɔrɔsi o fɛn fɛn binna an bɛ tasibila kɛ ka ɲɛsin olu ma vraiment ala ka hinɛ u la k'a fɔ fanga ɲɛna an tɛ jelibɔn wɛrɛ fɛ jamana kɔnɔ u ka hadamadenw kala k'u don ɲɔgɔn na jelibɔn man ɲi u ka taa togodaw la ka hadamadenw sécuriser hadamaden fɛn maliyɛn kelen-kelenna fɛn fɛn bɛ yen bi bɛɛ mago bɛ sécurité de la u ka sécurité u ka surunya hadamadenw na pour que bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya mɔgɔw ka t'u ka ciw fɛ cogo min na i b'a fɔ an tun bɛ malikɔrɔ kɔnɔ cogo min na parce que chaque fois malikɔrɔlen tɛ se ka fisaya ni malikura ye n'o kɛra dɔrɔn o halaki de ye donc an bɛ dugawu kɛ ala k'an kisi o ma o tɛ ɲɛtaga ye o jamana bɛɛ ka halaki de ye an bɛ dugawu kɛ ala ka mali taa ɲɛ ala ka maliyɛnden bɛɛ lajɛlen